An balma lamɛnnikɛlaw aw salamu alaikum aw tulo bɛ arajo Bamako 24 de kan na ka bɔ Mali kɔnɔ na minnu bɛ k'an lamɛn jamana fan o fan jamana kɔnɔ ni jamana kɔ kan k'aw bɛɛ lajɛlen fo ni k'aw koɲuman dɔn. Aw sɔgɔlen b'aw ka arajo Mandi la Bamako 24 min bɛ n'a bɛ kunnafoni latɛmɛ aw bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la diɲɛ ma don o don a balimakɛ n'aw denkɛ Abdulaye Kulibali fɛ k'a sɔrɔ ɲɛmaaba n'i y'a sɔrɔ bɛ tali ka jɛjɛ sari la ale bɛ ka baaraw bɛɛ lajɛlen jateminɛ k'aw fo ni k'aw koɲuman dɔn faso kɔnɔ ni faso kɔ kan. Dɔɛrɛ taw ma k'aw sigi ni k'aw ka kunnafoni ma kɔnɔ kunnafoni ni dalilu don tiɲɛ ni ala ye siran kan kunnafoni gɛrɛgɛrɛ anw sigilen filɛ kɛnɛ kan. O de kan ka bɛn bi kunnafoni lasotuma bi ye juma ye lahɔrɔma donba bi ye juma ye bato kɛdɔ ye juma ye bato fɛn min kan fɛ a bɛɛ lajɛlen minɛba ye masaramani ye ala kan ka bato kɛlen bɛɛ lajɛlen minɛ. Bi juma bɛnnen bɛ nazara san kalo 7 juillet kalo do bi y'o tile 2 ye ka bɛn 2021 san ma farafin kalo min n'i y'a sɔrɔ bɛ tali ka furancɛla kalo la an balana ka fɔ bi y'o tile 22 ye jate la san kalo 11 na don hijira san 1442 san dugawu de bɛ kɛ ala ka ɲɛ ka d'an ma. Bakurunba fɔla bi kunnafoniw filɛ kunungo lakɔli karamɔgɔw an balana ka fɔ olu ka lafasali tɔn u ni Mali minisiri ɲɛmaa ye ɲɔgɔn ye u ko kɛra cogo jumɛn de la kunnafoniw ye ɲɛfɔli ko la. An ka jamana kɔnɔ bi wulikajɔ kɛra jamana camanjɛ bolo fɛ ka yira k'a fɔ ko minisima ka taa ka b'u ka yɔrɔw la ko bɛ cogo jumɛn la kunnafoniw ye ɲɛfɔli ko la. Kulu kɛnɛlen min kan ka sigi kalata kunyaw ɲɛnabɔli kama o kumaw cayalen bɛ bi o ko bɛ cogo jumɛn la kunnafoniw ye ɲɛfɔli ko la. An ka jamana kɔnɔ minisiri ɲɛmaa kura min sigira ale bɛ ka maaw wele ni ka bɔ maaw ye fani fan ka se ka jamana basigi o kumaw b'ale da waati min na maa caman wele bɛ ka yira k'a fɔ k'i ka hakɛ o maa minnu tun bɛ n'i y'a sɔrɔ u tun bɛ ka polisiya ɲini 2019 ka se 2020 waati ma o y'a yira k'a fɔ ko waati kɔnɔ ko namara min kɛra olu la k'olu bɛ wulikajɔ la hali bi o ko bɛ cogo jumɛn la kunnafoniw ye ɲɛfɔli ko la. Ninnu de bɛ ka kunnafoni kumaba ye bi k'a fara kunnafoni wɛrɛw bɛna fara lasɔrɔ balimakɛ n'aw denkɛ fa Abdulaye Kulibali ala ka ɲɛ ka d'an ma. Kunnafoni an b'a daminɛ k'a lɔn k'a fɔ polisi minnu bɛ n'i y'a sɔrɔ n'olu kɔni tun bɛ k'a dɔn k'a fɔ polisiya ɲini ni baaraw la n'o kɛra 2019 ka se 2020 san ma o maa minnu bɛ yen n'olu tun b'a la ka polisiya ɲini u y'a yira k'a fɔ ko namara kɛra olu la olu kɔni k'i ka dɔn k'olu y'a sariyaw bɛɛ dafa nka ko namara kɛra olu kɔni ye wulikajɔ kɛ ka fara ɲɔgɔn kan kɛ ka kulu ye o kulu min n'i y'a sɔrɔ u mɛnna u tun b'u ka hakɛ ɲini u tilala ka wulikajɔ kɛ nin waati laban in na k'a fɔ jamana kɔnɔna bi ko hali bi olu m'u bolo jigin dɛ olu bɛ fɛn min nɔfɛ ko f'u ka bila u ka hakɛ kɔnɔna de u ye fara ɲɔgɔn kan ba kɛ kununko ka yira k'a fɔ Mali mara ɲɛmaaw k'u bɛ wele bila olu ma f'olu ka bila u ka hakɛ kɔnɔ n'o tɛ ko in kɔni k'u tɛna jɛn n'a ye tan dɛ ko don nata kɔnɔ maaw bɛna olu ye olu bɛ wulikajɔ min n'i y'a sɔrɔ ka se k'o baara sigi sen kan k'a tɛna dogo maa si la Mali kɔnɔna na maa caman kɛ fɔla bi ko jamana bilama bɛɛ lajɛlen bɛ ka yira k'a fɔ basigi ni lafiya u kan ka ɲini ka ɲɛsin jamana ma waati kelen kɔnɔ bɛɛ lajɛlen bɛ k'i ta fan fɔ ko ni yɛlɛmama donni na ko basigi kɔni a nani an ka jamana kɔnɔ ko gɛlɛya bɛ dɔn an bɛ dugawu de kɛ fɛn fɛn basigi ka ɲɛsin Mali ma ala k'an bila o sira kan. N'an bɔra ye kunnafoniw na kiiriko minisiri n'i y'a sɔrɔ bɛ tali kɛ Mamadu Kasoge la a yirala k'a fɔ ko ale bɛ ka labɛn kura dɔ olu bɛna sigi sen kan k'o sɔrɔ ka jamana den fanba caman bɛ yen bɛɛ lajɛlen bɛ kule ka dɔn k'a fɔ ni kiiri kɛcogo ye walima kiiri e ka dɔn a baaraw bɛ kɛ cogo di ko fɛɛrɛ bɛna tigɛ kiiri tigɛbaw e ka dɔn maa bolo bɛ kiiri baaraw la ka se ka kalan dɔw d'u ma hali bi baara ka se ka dɔ fara ɲɛdɔn kan ko yɛlɛmani dɔw bɛna don i ka dɔn ka f'u ka baara kɛcogo la n'i y'a sɔrɔ dɔw bɛna kɛ e ka dɔn i mana baara min kɛ kɔfɛ ka se ka baara kɔni ka se ka bɛɛ lajɛlen dantigɛ an b'a lɔn k'a fɔ baaraw bɛ kɛ cogo jumɛn de kalo hakɛ dɔw kɔnɔna na ka se ka ɲɛfɔli k'o bɛɛ kan k'o baaraw bɛna sigi sen kan maa caman yɛrɛ ka fɔ nin min bɛ ka fɔ n'a ma kɛ fɔ ten ko nin ye nisɔndiyakoba ye ka ɲɛsin an ka jamana kiiri ma an bɛ dugawu de kɛ a bɛ ka fɔ cogo min na an b'a lɔn k'a fɔ bi n'o da kɛra an ka jamana na ala k'an bila o sira kan. N'an bɔra ye yɔrɔ min bɛ n'i y'a sɔrɔ n'o ye zone aéroportuaire ye an b'a lɔn k'a fɔ n'o ye yɔrɔ ye ni cili kɛra yɔrɔ minnu na n'o ye yɔrɔ ye bi minnu bɛ ka yira k'a fɔ ko cili tɛna kɛ bilen e ka dɔn yɔrɔ in kɔni kuma cayalen bɛ a yɔrɔ sigibaw ye lajɛrɛba kɛ kunungo yɛrɛ ka yira k'a fɔ k'olu sigilen mɛnna ten sa fanga bɛ n'i y'a sɔrɔ olu dafirila kɔsabara in na kabini e ka dɔn k'a fɔ bandaw tile la k'olu kɔni k'a fɔra k'u ka sigi u sigira ka u tulo mada ka dɛsɛ sa hali bi k'olu kɔni mɛnna e ka dɔn sigi la wa u bɛna fɛn min fɔ Mali marabaa minnu bɛ yen bi u ka wulikajɔ kɛ joona olu ka hakililaw u ka hakɛw k'u bila kɔnɔ n'o tɛ k'a ko kɔni a tɛna tulo tigɛ u bɛna wulikajɔ kɛ k'o tɛna dogo maa si kelen na an bɛ dugawu de kɛ fɛn fɛn basigi ni bɛn ni lafiya an ka jamana kan u bɛna sira o sira fɛ ala k'an bila o sira kan. N'an bɔra ye an b'a lɔn k'a fɔ minisima bilama a kɔni kɛlen bɛ bi patikoloma ɲɛjugu bɔnna k'o sɔrɔ ka fasoden caman ko k'olu m'a faamuya n'u bɛ baara min an ka jamana kɔnɔ ka tila ka ye gɛlɛya bɛ an ka jamana fan caman sɔrɔ k'u to yan dɔw bɛ wulikajɔ la sango bi ni maa min kɛra ka Moti marabolo lajɛ bi u ye wulikajɔw kɛ kɔni jamaba ka se ka yɛrɛ ka f'u ka taa ka bɔ yen o kɛra so u ka maa minnu bɛ n'i y'a sɔrɔ olu bɛ bɔ yɔrɔ ninnu na n'olu sigilen bɛ Bamakɔ u bɛɛ lajɛlen bɛ k'i sɔn fan o fan jamana kɔnɔna na ko kana na ko minisima ka taa ka bɔ Moti marabolo kɔnɔna na bi wulikajɔba dɔ kɛra k'u kɔnɔna na
o ɲɛma tun ye maa min ye Adama Jɔngo ye ale b'a ɲɛfɔ an wulikajɔ kun ye fɛn jumɛn de ye an ka lamɛn. Bi kun min y'an se yan o ye ka na an hakilina yira maa wɛrɛ minnu dunan minnu bɛ an fɛ yan k'u nana an dɛmɛ na hakilina min bɛ anw na an nana o de yira bi Monument Independance la anw ta ye kɛrɛnkɛrɛnya an ta ye MINUSMA ko de Mali centre la parce que an fɛ yen Barkan tɛ yen Takuba tɛ yen parti wɛrɛ tɛ yen MINUSMA de b'an fɛ yen an ma MINUSMA ka baara faamuya an fɛ yen MINUSMA ko ale nana population civile de lakana mais en même temps MINUSMA ko mandat t'ale bolo ko ka terroriste kɛlɛ minnu bɛ ka balawo da population kan donc an m'o yɔrɔ faamuya an nana nin kɛnɛ in kan de k'a fɔ an ka jamana ɲɛmɔgɔ ye an ka jamana marabaga ye komi MINUSMA ka mandat bɛna ban nin kalo sa in na ni u bɛna wuli ka taa Nations Unies na ka taa dɔ farali mandat kan ko k'o ɲɛɲini il faut que k'u hakili to a la MINUSMA ka mandat ka kɛ mandat ye min bɛ se k'a to a bɛ kɛlɛ kɛ terroriste fɛ n'a ma se ka kɛlɛ kɛ terroriste fɛ k'a fɔ ko o bɛ yala yala dilan aw ni ɲɔgɔn cɛ vraiment an m'o faamuya a tɛna bɛn jeunes ma donc an nana yan bi ka na o de expliquer maliyɛnw ye ani opinion internationale bɛɛ lajɛlen. An b'a ladɔn k'a fɔ ni tun ye maaw ye minnu ye ka dɔn k'a fɔ denmisɛnninnaka minnu bɛ yen ni olu farala ɲɔgɔn kan ka se ka t'u ka laɲini ka se ka taa sabati an b'a ladɔn k'a fɔ Adama Jɔngo ni o la tun ye a ko ɲɛma ye Mali ka yɛrɛma hɔrɔnya du kɛnɛba la kuma kolomara tɛ dɔ wɛrɛ an ka jamana bɛ basigi sira o sira fɛ Ala ka jamana in bila o minɛ kɔnɔ n'an bɔra ye lakɔli karamɔgɔw ka lafatali tɔn kununko olu ni Mali minisiri ɲɛma ye ɲɔgɔn ye a ko tɛna tulo tigɛ dɛ an b'a ladɔn k'a fɔ lajɛrɛ in sen fɛ lajɛrɛ yɛrɛ ma laban minisiri ɲɛma ko ale welela ci dɔ la k'a bɛ t'o la nka lakɔli karamɔgɔ y'a yira k'a fɔ ko gouvernement mago ma kɛ faso kalanko la dɛ o de kama u ye ka dɔn k'a fɔ dɛgɛrɛ dɔ ta kɔsa in na n'o kɛra i ka dɔn k'a fɔ kunna sinigo kana kunungo fɛ o fara ɲɔgɔn min kɛra minisiriw ka lajɛrɛ kɛnɛ kan a kuma cayalen bɛ kosɛbɛ lakɔli karamɔgɔ ka lafatali tɔn u ye fara ɲɔgɔn kɛ k'a fɔ kalan kɔni ni Ala sɔnna maaw sigilen tun b'a kan k'a bɛna kɛ ɲinɛnta in bɛna kɛ basigi kɔnɔna wa k'a taara k'u dan ka ban k'o sɔrɔ ka ni gouvernement segin u kɔ k'olu yɛrɛ labɛnnen bɛ ka kɛlɛ kɛ fɔ a dan o kɛnɛ kan min ye Alimudu ye ale b'a ɲɛfɔ an ye an ka lamɛn. Ne tɔgɔ ye Ousmane Alimudu ne ye syndicat de l'éducation signataire du 15 octobre 2016 n'o bɛ kuma lasela ye an sigilen an ye welekan sɔrɔ k'a fɔ ko premier ministre b'a fɛ ka an ye k'u ye projet de loi dɔ ta an taara premier ministre kun bɛ yen ministre de l'éducation kun bɛ yen ministre du travail et la fonction publique kun bɛ yen k'a fɔ ko u ye ni décision ta u y'a ta kun min na olu bolo ka bɛɛ dalakɛɲɛ sarako la pour que baasi kana jamana kɔnɔ an ka yira la ko an ye kɛlɛ min kɛ k'a daminɛ 2016 la fo kana se bi la ale yɛrɛ ye premier ministre ye a bɔra M5 la an y'a dɔn a cɛsirilen bɛ mɔgɔ minnu sara mɔgɔ minnu jogina a cɛsirilen don ko la cogo min na an fana cɛsirilen don an ka article 39 ko la ten parce que an fana a kɛlɛ la maa caman tɔɔra la an y'a yira la ala ka hinɛ an balimakɛ Isa Gindo la ale y'a ni minɛ a la k'a to meeting kɛnɛ ka kita donc o hukumu kelen kɔnɔ an tɛ se ka jɛn n'a ye maaw ninnu tɔɔra fɛn min kɔnɔ k'a fɔ tilegan dɛnɛdɛnɛ fɛ dɔw bɛna ta k'a minɛ ka traquer an na k'a bila an y'o fɔ premier ministre k'a fɔ a ye ko solution min ka nɔgɔn ma u y'o de ta o solution jumɛn ye école karamɔgɔ ni fonction tɔn ni ɲɔgɔn cɛ peut-être olu bolo fanga tɛ école karamɔgɔ de la donc bin bɛ se ka kɛ école karamɔgɔ de kan a y'a yira la solution foyi t'an bolo cogoya foyi tɛ école karamɔgɔ bolo u ka kɛlɛ kɛ walasa u ka hakɛ walasa u ka article 39 a bɛ se ka waleya cogo min na an y'o f'a ye an bɔra n'o kumakan fana ye k'a yir'u la ko an bɛ tila ka na ɲɔgɔn sɔrɔ école karamɔgɔ an bɛna réunion kɛ décision min bɛ ta a bɛ fɔ bɛɛ ani an kan ka ko minnu waleya don nataw la an bɛna bɔ préciser ani k'a yir'u la école karamɔgɔ bɛ yɔrɔ min na bi wa an tɛ sigi fo an ka article 39 a ka appliquer parce que premier ministre a yira ko u bɛ fɛɛrɛ de kɛ pour que article 39 ko acquis de don an bolo a kana minɛ mais an bolo wa minɛ na yen parce que olu bɛ kɛ min ɲini wala ka saraw dalakɛɲɛ olu bolo bi école karamɔgɔw bɛ bɛɛ sanfɛ donc fo ka fɛɛrɛ kɛ fo ka bɛɛ lakɛɲɛ école karamɔgɔw la n'o kɛra école karamɔgɔ tɔɔrɔ nɔ la o ye article minɛ na yen article an ta article nɔ parce que a tɔgɔ ka di koyi an b'a nɔfɛ de parce que a kan ka waleya de n'a waleyara kuma o kuma école karamɔgɔ bɛ nafa dɔ de sɔrɔ a la dɔ bɛ fara u ka wari kan article 39 an ye kɛlɛ de kɛ 2016 2018 an ye loi sɔrɔ ka école karamɔgɔw ka sariya sun dɔ d'u ma min bɛ sariya sunba kɛrɛfɛ o siginiden 39 b'a fɔ kuma o kuma da farankan kɛra statut général kun farankan bɛ kɛ école karamɔgɔw kun kuma o kuma da dɔrɔmɛ kelen farala statut général kun o dɔrɔmɛ kelen bɛ di école karamɔgɔ ma donc n'i ye nin yɛrɛ lajɛ sisan gouvernement décision min ta conseil des ministres la farankan de bɛna kɛ statut général kun statut général bɛ
1200 de la bi u bina taa n'u ye 1382 la 15 et quelques % de faral'u kan donc o 15% o de kan ka di école karamɔgɔ ma mais décision taara cogo min na a t'a fɛ ka o de di an ma réunion laban ko fɛn dɔ cunna ka taara mais an kɔni an ka ci de fɔ parce que an ta kun y'o de an welela k'a fɔ ko président de transition kumakan min don a da k'ale nana o de lase an ma an y'a lamɛn min b'an kɔnɔ an fana y'an ta fɔ je pense que an bɛ yɔrɔ min na sisan bɛɛ b'i ka position la parce que déjà olu ka décision ta a tɔ tora anw de bolo école karamɔgɔ an fana k'an ka décision ta an bɛ kɛlɛ kɛ cogo min na walasa an ka hakɛ bɛ se ka lakana cogo min na tile fila de i bɛna ye école karamɔgɔ yɛrɛ ye fonction min ye école karamɔgɔ tɛ sɔn fɛn min ma o ye injustice de injustice mana kɛ école karamɔgɔ la dɔrɔn a tɛ bɛn a ma an ye kɛlɛbaw kɛ mɔgɔw mobilisera fanga binna u y'a ye M5 mɔgɔw ni mɔgɔ bɛɛ k'u ye fanga sɔrɔ bi école karamɔgɔ de kɛlɛ daminɛ fɔlɔ an y'a daminɛ k'a sɔrɔ mɔgɔ si sen kun t'a la an ka saraw tigɛra yan an ka mɔgɔw sara k'a sababu kɛ 1000 ordonnance u dɛsɛra ka san parce que bu bɛ an ka saraw tigɛ donc je pense que an de fɔlɔ de kɛlɛ daminɛ fanga binnen mɔgɔw ko an ka soutenir transition an ka soutenir walasa jamana kun bɛ gɛlɛya min na an ka se ka bɔ la maintenant u yɛrɛw to gɛlɛya kɔnɔ ka gɛlɛya wɛrɛ créer ka école karamɔgɔw provoquer k'a fɔ ko an ye kɛlɛ kɛ fɛn min nɔfɛ san 3 san 4 san 5 kɔfɛ k'u bɛna an na i bɛ tila k'a ye tile fila na i bɛna ye a kun ka di an ye syndicat de l'éducation nu gouvernement kun y'a to an ta la peut-être an kun tɛ taa laɲini kuraw kɛ mais le gouvernement a yɛlɛma k'a fɔ ko dɔw bɛ fara statut général kan fɛn tɛ di école karamɔgɔ ma gouvernement de kɛlɛ daminɛ k'a fɔ ko an bɛ transition na ɲininkali tɛ se o tɛ se ka fɔ école karamɔgɔw ye bi école karamɔgɔw ka laɲini min kun bɛ an kɔnɔ ka fɛɛrɛ bɛɛ kɛ walasa ɲinan san ka se ka kɛ san ɲuman ye an ka se ka cours di fo ka se examen ma ka examen ɲuman kɛ mais gouvernement a décidé sisan k'a mago tɛ écoleso ɲuman na laɲini min bɛ gouvernement bolo k'a fɔ k'a mago tɛ école ɲuman na k'an b'u dɛmɛ pour que o fana kana kɛ o kɔrɔ k'a fɔ qu'à partir d'aujourd'hui syndicat de l'éducation an fana bɛna an ka responsabilité ta fɛn fɛn bɛ sariya kɔnɔ sariya fɛn fɛn da an ma loi kɔnɔ kɛlɛ la an b'o kɛ pour que an ka tigi taara se an b'o faamu k'a fɔ maliyɛnw ka faamu an ka laɲini kun tɛ gouvernement ka laɲini de don ani k'a fɔ an ka tɔndenw bɛɛ wagati dɔ kɛra an yɛrɛ kun bɛ k'u deli k'u lasabali pour que an ka se ka fɛn kɛ mais ko sera yɔrɔ min na sisan a tɛmɛna sigili ma yɔrɔ kan u k'u tuloma jɔ comme d'habitude kuma o kuma de syndicat de l'éducation lettre bon a bɛ respecté cogo min na an b'a fɛ ni fana ka respecté ten bɛɛ k'i préparé na min bɛ se ka malo dɔɔni san i k'a san i k'a mara parce que an b'a dɔn u tɛ min kɛ tɔw la u b'o de kɛ an na sinon an ɲɛ wala dɔw bɔra grève la sisan a dɔrɔmɛ kelen ma tigɛ ka bɔ u ka sara la mais école karamɔgɔ taara grève la an ka saraw a ma tigɛ dɛ sariya y'a fɔ cogo min na u y'a jɔ de a bɛ fɔ ma ko blocage ça veut dire que bɛɛ k'i préparé ni ala sɔnna a tɛmɛ an bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ activité la an balɔna k'a fɔ ni tun ye lakɔli karamɔgɔ olu ka lafatali tɔn Ousmane Almudu ni tun ale kan yan bɛ dugawu de kɛ ala ka baara ɲini k'a bila bɛnɲɔgɔnya minɛ kɔnɔ basigi ni lafiya b'an ka jamana sɔrɔ cogo min na n'o tɛ jamana kɔnɔ ni kalankɛbaliya kɔni n'o cokora o ye jamana kɔni o y'i ka dɔn k'a fɔ jamana kɔni o y'a tatɔla ye dingɛjuguba kɔnɔ ala kana kɛ ten n'an bɔra ye jɛgulukanale min bɛ yen n'a fɔra k'o jɛgulu ka sigi kalata baaraw yɛrɛ ko ɲɛnabɔli kama ka se ka sigi sen kan o baaraw bɛɛ lama fasoden caman ka kumaw cayalen b'a la o ko bɛ cogo di faso de dɔ bɔ hakila di kɛrɛnkɛrɛnnenya nun cogo ale b'a hakila da ko senfɛ ka taa se lakanabaliya bɛɛ jamana kɔnɔ na bi an ka lamɛn maa min kunun ka n'olu tun kɛra ɲɛma olu ko k'u kɛra seni ɲɛma ye ko tile 8 olu sera ka seni dilan bi n'olu de dalen bɛ don n'a la ka parce que fɛn fila de fɔra ko an ka papiye tɛ ta k'a di maa si ma tubabu jamana na u ka ɲɛmun ta sɔrɔ a la pour que u ka se ka balo ani hakilina min bɛ yen k'a fɔ n ka taa mali cadre min bɛ yen n'olu bɛ ko dɔn maaba min bɛ yen ka taa donc sɛbɛn de di olu dɔn k'a dilan n'i ye jateminɛ kɛ ka taa diɲɛlatigɛ taabolo la ni élection kɛra jamana caman na olu sera ka kɛ cogo min olu ka fisa na anw ye cogo di ni dun ye jamana jateminɛ ka lajɛ mali kɔnɔ a fɔra de ko anw de tun hakilinako la an bɛ bɛn ɲɛ pour que an ka to hakilina tɛ sɔrɔ hali bi k'an ka baara kɛ gouvernement bɛɛ n'a kan ka bako ye chauffeur n'a ka n'o ye président Hashimi ye k'a fɔ ko an ye jɛkulu kumaba min fɔ n ka taa o de bɛna sigi baara bɛna kɛ n'o ye administration ka dɔn ye bi n ka donc administration mɔgɔw ma sɔn o ye kosɛbɛ ka fɔ n ka taa donc ko namara de kɛla o kɔnɔna na ani cour constitutionnel ka taa gɛlɛya kɛra a kɔnɔna na donc nin bɛɛ la n'an bɛ fɛ n ka taa hakilinaw ka taa an ka hakilina kura ta bakuru kura ka taa an ka se ka taa n'o ye maintenant k'a fɔ dɔw yɛrɛ de sigilen depuis a ko daminɛ ko a tɛ se ka kɛ a tɛ se ka kɛ a tɛ se ka kɛ n ka taa donc adamaden hakili de tɛ fɛn bɛɛ kɛ avion dun dɔ b'a de dilan n ka taa n ka mɔgɔ ko k'a tɛ se ka na an ka baara kɛ bannen n'an sera an ka taa donc a taara kalo 7 n'an sera n'an bɛɛ y'a dɔn k'a fɔ n ka taa donc baara tɛ se ka k'o kɔnɔ ni dɔ kan ka fara a bɛ fara kan dɛ mais ni bɛɛ y'a dɔn k'a fɔ n ka taa donc an kan ka baara kɛ min na n'an bɛ baara kɛ tile kɔnɔ n ka taa donc heure 2 an ka kɛ n ka taa tile kɔnɔ n ka taa donc heure 8 ye kɛ dimanche ni n ka taa samedi an ka baara kɛ n'an ye baara kɛ n ka taa donc yɛlɛma bɛ don a kɔnɔna na o donc sirakun ye jumɛn ye ni siranna i bɛ san ni ma siran i bɛ san ka taa donc min don jagoya n ka taa jamana bɛ nin na o man kan ka siran jamana kan ka bɔ cogo min ka taa gɛlɛya mali nana élection ko don donc élection ko gɛlɛya an kana bi a kɔnɔ n'i ye jateminɛ kɛ maaw bɛ ɲɔgɔn fanga ta donc Bamako foyi tɛ bɔ a la anw fɛ dɔgɔnɔ dugu la maa min mɔgɔ da k'a kantigɛ foyi tɛ bɔ a la jamana kɛlen bɛ duba
kabila ba ngata ba de chila bi an sira sene wati ma ngata don furu ko ngata don gele ba ko nana baga me naka ngara baga ta mara tune adama dia ngata don gele ba ko mal fami be na be bi an go ba ka tan million fly ngata don million sara million nani ngata don no be dute ngata don don ngata don mal fatima mi ka to ko nana ngene be jetim na école yere mi ato adama dia be se ka wala bo no na ti ba dola bi kadam na ngata ga wufa ba fuga na zi ngata korbo no bara kana sa am do no bara ka se flo bara école ti ma million fly dem se ngata wolbe kenema donc école ba na do ba donc adama dia se ka ta do donc c'est pour cela bi nani ne be jetim na kale ka lakana jetim na kale ka saria papier na ma fo ma ko justice ko dlanganye jamana be gele ko na se ka bo ko nana ambalodan ka fo nun to ko ni tuyale ka fura to mina jamana be gele min kono na alaka jamana ne ka bo kono na mbora yi mi ka do ka fo mishi munu be ni asonu lu menene tumbe betra dozola ka ufe ka so ka mishi nungu de mene chogore la ulu ire ka fola mishi nungu tu chende ke dugu dola no ibekati baga munu be ni ule chende ke puye forotiki munu nga foro ni ya soro ka chenta ka nyeso luma ulu ye baga nunu ngen kanadi dozo de ma dozo de be ni wachina ka sega do sigida la mau do yera da mani yonje baga nungu mita baga kemo worobo nyangola ambala na ka fo dozo tuye ka baga nunu segi foka toto binani ani kelenywane ye wari min fora no ye wa keme ambala na ka fo o de nyagili sara no sarala o mishi binani kele olu be segi o mishi binani kele la mishi do be ni asoro no lu sarala kata mishi toto bisaba ani wolo vlaye mau chaira ambala na ka fo conseil islamique ka chebo mimbe ni asono dun dabe siga fola mu faidara ka don ka fale wele bla dozo ma dozo nyima be ni asoro esine ukla ka kuma nyonya uke kunungo mishi nunu ndile kofe sine dambele ale me dozo nyema e betrola la ale bambolo nege ka ba nyefanye angalame ne to sine dambele ka bo betrola sine dambele aye kuna foni soro ko baga munu menene tume ko baga nunu ko ublala kunungo ako kera chugudi unana baga nunu no fe unale tara madu no fe songo ye mu fa wele ko baga nunu ka di uma mu fa ne wele ko ka baga nunu di mo baga nunu ti kasi we kuma chama fo baga nunu na no ati di fo sheria kana donc madu bolo songo kana o aye flaga ere nyina aye mi ju konte olu ko mi bisa no woro donc aya konte mi bi nani ani tele ne kumbe nani salaga wala to la bisa ani wala o mi bisa no wala o de dita flaga ere to de baya jamana yi mo chama mado donc ay war min sara o wake men parce que do fola mi jimi na le kale bi ma do ta mi ki ba ga furere sara ani ju de no ngam mi di sara o na wata ni alo de sara ani mi bo ga dama nya fudo ci mo fa mo bo ka flaga yere ka mo ga mbe ci mi da fale ndama kelen ta ji o no de la o ye kuma min fo sisa o ayere na do ga fo kuma min fo ngalono o de anga bi so ma da na kuma mishi munu menena am mishi bela jele ko mishi jolle kulo mishi bede pe mishi keme woroni doni aye mishi binani ani eleme ya kabla wa keme kama o mishi binani kele kuma de talo no fe mishi nu sala abe shubia mova ya ye adore sala mo nyana o min sala ya wole ka fu da ma makande ya min sala on ta kanke abe shubi o mishi bisaba ani wolo ne diluma no yoro ko bisaba no worode mishi munu dile fle war mi sarala no wa kemene watan yi war dira awde ma wal ma war nye jontay wari ye fo tigi détail awne be ta du fo tigi ma ko ya na on fait aw ko mi ye am mishi kula dernière ni ndo ni te lega mishi ko ni do na kanka fula no ya mishi jena si awma fo fo tigi ni mishi ko ga be ko na mishi ko na Allah ke la kalo ya ma ga depuis ni te anta abo chugula anti machi ko ambe blenya fe ambe bla ko fe ni pour dire ba ko ngam kenga sarani misitigi fana ba fo nino to ka ta bela na benana dozo ne ni misitigi benana ay nga war me ga dia ay ga mi bo ga dama on ta beti mais on ti bla mo ko nyefe ndi ali kuna sini do bula fo burkina frontière ra kana doye am muso tige kana na e bin kononto ne be ani cheche do re tige kana ta be ga dia unna kuma sama ay am muso ne ka dama atara na ay kono tan kele ne ka kenya me do re tige kana ya aya amla ka dama atara na sigida kona la do ka fola ko ka barake do re ko ka se ka bengania wali ataka nyesi mogoma mogoti mogo sara ala de be mogo sara mogoti se ka gia benya etigo ya benya ne ti shiranga kuma de me dawre be kuma madne ne ko be min fo ala ka be sara ne ga ngania ya ala ka be sara ne ga kewale mu va yere yani bikase ayere kuma chama fo men sita aye tiyeji ameo me ulu fara bena tiyeji ala ka hagili nyubandi adu ubema ne ko na kuma yodi ne ko ala ka tiyede me modu amaloda ka foni tuye sine dambele kanye betra dozo nyema fen ka do ka fo basiki ni lafia bi anga jamana kono koroni klebe bani kanyaka ala ka jamana mblo mene kono namburai anga jamana ko ministry so mga baranya sima muso ni duni demba ma
olu tun bɛ fara ɲɔgɔn kan na n'i y'a sɔrɔ k'u kɛ kalan ye bi musolakaw bɛ se ka hakɛw bɛ se ka tɔgɔtɔ cogo min na o kɛnɛ kan min ka dɔn k'a fɔ kulu in yɛrɛ kalan min tun bɛ sen na a ko ɲamaya tun bɛ maa min bolo o bɛ tali kɛ Saka Magasala ale b'a ɲɛfɔ an ye an ka lamɛn. Ka ɲɛfɔli kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya mun kan fɛn min ni o ye ɲangata walew ani walejugu minnu bɛ ta ka musow sɛgɛrɛ min bɛ dankari u farisogo la min bɛ dankari u hakilina na min bɛ dankari u ka sɔrɔw la ka ɲɛfɔli kɛ gɛlɛya minnu b'a kɔnɔna na a bɛ se ka basi minnu se musow yɛrɛ ma a bɛ se ka basi min se denbaya ma a bɛ se ka basi min se sigida ani sɔrɔ ani ɲɛtaa sira la ka o ɲɛfɔliw kɛ walasa mɔgɔw k'a faamu an ka faamuyali la n'i ye ɲɛfɔli kɛ ni mɔgɔw ye a ko faamu k'a ko si dɔn gɛlɛya min b'a la k'o dɔn basi min b'a la k'o dɔn a ka ca la mɔgɔw bɛ hakilina falen kɛ walasa nɔgɔya bɛ se ka don o gɛlɛyaw ani o ɲangata walew la cogo diinɛɲɛmɔgɔw jɔyɔrɔ ye ka an dɛmɛ ɲɛfɔli ani lafaamuyali la parce que n'i y'a lajɛ mɔgɔw bɛ sababu caman fɔ an bɛ misali ta gɛlɛya ninnu na a ka hakɛ to musomaninw ka nɛgɛkɔrɔsigi kuma bɛ a kɔnɔna na mɔgɔ caman b'a fɔ k'u b'u sinsin diinɛ de kan ka a ɲɛfɔ diinɛɲɛmɔgɔw yɛrɛ ka daruyaw b'u bolo u ka ɲɛfɔli siraw b'u bolo u ka gafe dilannen b'u bolo u yɛrɛ bɛ ɲɛfɔli kɛ gafe min kɔnɔ k'a fɔ diinɛ ye mun de fɔ a ko la yalima diinɛ de ka laɲini don yalima diinɛ de ka laɲini tɛ yan o jaabi bɛ u yɛrɛ bolo u ye gafe kɛrɛnkɛrɛnnen bɔ a diinɛɲɛmɔgɔw jɔyɔrɔ ye k'a ɲɛfɔ mɔgɔw ye mɔgɔw k'a dɔn tiɲɛ yɛrɛ la diinɛ ye nin de fɔ an ka taa nin de sira fɛ sisan diinɛɲɛmɔgɔ dɔ bɔra k'a fɔ an ye n'i ye diinɛ gafew ta k'a lajɛ diinɛ gafew ma danfarasi don cɛ ani muso ni ɲɔgɔn cɛ nka n'i dun y'a lajɛ kabini diɲɛ yɛrɛ kɛra diɲɛ ye gɛlɛya bɛ yen nɔ parce que musow ni cɛ u ma deli ka dama kɛ fo k'a fɔ an bɛ yɔrɔ min na o diɲɛ jamana si tɛ yen ko muso ni cɛ sera ka dama kɛ yɔrɔ min na fɔlɔ an kɔni bɛ baara la an bɛ se ka taa o damakɛɲɛ fan fɛ cogoya min na an bɛ o baara la ɲɛfɔli de jɔyɔrɔ ka bon o la o de kama an bɛ kulu kuma ɲɔgɔnya bi kɛrɛnkɛrɛnnenya la ani diinɛɲɛmɔgɔw bɛ a an b'a lɔn k'a fɔ ni tun ye Saka Magasa kan ye minisiriso min n'u ka baara ɲɛsinma muso ni du ni denbaya koɲɛw ɲɛnabɔli ma olu ka cɛbɔ don min bɛ n'i y'a sɔrɔ ye fara ɲɔgɔn kan ye n'i y'a sɔrɔ ɲɛmaa tun b'ale bolo kuma min bɛ fara nin bɛɛ lajɛlen kan ko diinɛ ɲɛmaa dɔ ka fɔ la ko musow ni cɛw danfara foyi t'u ni ɲɔgɔn cɛ an b'a fɔ k'o tɛ tiɲɛ kuma ye an tɛ diinɛ kalan dɔn nka fɛn bɛ n'o kɔni jabajɛlen bɛ kabini Ala ye diɲɛ da muso dara ka cɛ da min ye ka dɔn ka fɔ damakɛn ye Ala min ye dali kɛ o ma kɛ ten an bɛ fɛn fara nin bɛɛ lajɛlen kan ni n'a ɲɔgɔnna caman bɛ minnu bɛ n'i y'a sɔrɔ n'a bɛ fili don kow la o k'aw nɛ don fɛnw ɲɔgɔn cɛ ni k'a walawala kosɛbɛ an ka jamana fɛn min ɲɔgɔn faamuya ye basigi lafiya kɔnɔna na Ala k'o sabati n'an bɔra yen an b'a lɔn k'a fɔ denmisɛnnin dɔ tun Namayanbugu a kuma cayalen bɛ fo nin yɔrɔ in na a ma se ka ye fɔlɔ a somɔgɔw n'i y'a sɔrɔ ye Fatumata Sidibe ale b'a ɲɛfɔ an ye an ka lamɛn. An ka quartier yɛrɛ Mayanbugu projet de Gimba ka carré kɔnɔ comédien Gimba an b'o de ka carré kɔnɔ mairie kɛrɛfɛ tɛnɛn don vers 11h den tabaga ni den bɔra k'u bɛ taa butigi la donc kɔrɔkɛnin tun b'u kɔ mais tabaga ma dɔn ko kɔrɔkɛnin b'u kɔ donc a seginna ka na sokɔnɔmɔgɔ tɔw y'a fɔ denmisɛnnin dama de tun bɛ so kɔnɔ donc sokɔnɔmɔgɔ tɔw y'a fɔ a ɲɛna ko i ni den bɔra i n'a ma segin ɲɔgɔn fɛ mais mɔgɔ min don a tɛ bamanankan mɛn mais a kɔni y'a faamuya k'u y'a fɔ ko den kɔrɔkɛnin ko o tugura a kɔ donc tɔw bɔra ka taa den kɔrɔkɛnin nɔfɛ ale fana bɔra tɔw kɔfɛ ani den ka taa den kɔrɔkɛnin fana nɔfɛ mais tɔw seginna ka na ni den kɔrɔkɛnin mais ale de ma ye depuis tɛnɛndon fɔ bi u bɔtɔ a tun bɛ bogotigini tun bɛ cogoya min na tafe nugujilama de tun b'a la o ni guloki bugurijɛlama a yɛrɛ kun sirilen no ni mana gari de burukinabew ka mana jurunin o de b'a la wa kerecɛn sɛni kura in o de b'a kana kɔnɔma misɛnnin fiman kirikiri o de dennin ye mena ko den min b'a kɔ la o den ye kalo 10 de den yɛrɛ ye den jɛman de u bɔtɔ fana jini pantalon fiman o de tun bɛ an den na o ni guloki bulalama o de tun bɛ den na donc an bɛ jama bɛɛ deli maliyɛn bɛɛ mɔgɔ mana ninnu description bɛ mɔgɔ la u k'an contacter dennin tɛ bamanankan mɛn a bɛ se français de la wa a b'an bolo a nin y'a 2 semaines de a tɛ foyi kalama wa denmisɛnnin de don denmisɛnnin yɛrɛ de don san 12 ka taa san 15 la parce que sin t'a kɔgɔ la yɛrɛ donc u bɛ se k'an contacter ni numéro ninnu kan 66 45 17 16 69 82 08 74 76 24 71 29. an b'a lɔn k'a fɔ ni tun ye den somɔgɔw kan an bɛ dugawu de kɛ a bɛ ye cogo Ala k'a kɛ ten n'an bɔra yen an b'a lɔn k'a fɔ Dr Boubou Cissé doni min kɛ URD la Jɛnɛkaw fɛ n'a kɛra ɲɛma dɔ ye a ko yɛrɛ kɔnɔna na fasoden dɔ b'u hakili di an ka dɔw lamɛn. Ne tɔgɔ ye Mamadu Jawara ne miirinata ye mun ye Boubou Cissé tali IRD la chacun a son soin bɛɛ ni i diɲɛ fɛn de don bon n'i y'a ye Boubou Cissé taara IRD la fana bɔ kun dɔ de b'a la a fana bɛ ka mun ɲɛɲini n'a bɛ se k'a ɲɛ sɔrɔ n'i y'a ye a taara ka t'i présenter Jɛnɛ a ka tɔgɔ sɔrɔ o la fo k'a kɛ yen ɲɛmɔgɔnin dɔ ye
bon a bɛ ko laɲini de la halisa bubu taara IRD la a taara a diɲɛ kun de la ne tɔgɔ Sitan Kulubali ye ne hakilinata bubu ka doni la IRD la hakilinata juguman tɛ mais n bɛ se ka bilasiraliw de k'a ye o ye mun ye o ye jamanadenw ka hakɛ mun bɛ Mali gouvernement fɛ u k'olu di n'o kɛra an bɛ kɛ kelen ye an bɛ don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ dɔ bɛ miliyari ta kalo la dɔ ka nasango t'a bolo o tigiw bɛ se ka ɲɔgɔn ye an bɛ ɲɔgɔn ye jumɛn kan an bɛ bɛn jumɛn kan an bɛ kɛ kelen ye jumɛn kan an ni mɔgɔ ti fa la ni mɔgɔ ti ba la mais ni adamaden a bɛ fɔ ko silamɛ bɛɛ bɛ fa la dɔ wɛrɛ tɛ o aw jigo de ye kelen ye jigo de bɛ mɔgɔw kɛ kelen ye n'i kɛra zon ye jigo de b'aw kɛ kelen ye n'i kɛra hɔrɔn ye jigo de b'aw kɛ kelen ye o tuma la n'a donna sira ɲɛnama fɛ alihamudulilayi. Isa Kulubali n bɛ Lafiyabugu kɔda la bugu doni parti fɛn fɛn bɛ Mali kɔnɔ depuis 91 92 minnu ye Mali janfa maliyɛn bɛɛ b'a a bɛɛ kelen kelenna dɔn ka jamanadenw satɔ ye ka jamana satɔ ye maliyɛnw an t'a ɲɛ yɛlɛ an k'a lajɛ n'u ka parti taara ɲɛ o de ka di u fana ye mais an fana bɛ ala deli de sankɔrɔta min b'a la ala k'a taa ɲɛ ne kɔni miirina ta o ye n'i y'a ye nin bɛɛ bɛ kɛ diɲɛlatigɛ kɔnɔ bɔn ɲɛmɔgɔw de ma baara ɲɛnama kɛ ni ɲɛmɔgɔw ye baara ɲɛnama kɛ parti la bi kun t'an sɔrɔ nin bolo kan n'i y'a mɛn ko transition ou bien fɛngɛ transition ka yɛlɛma ou bien a ka to tan an bɛ ala deli jamana in bɛ kɔrɔta cogo cogo an bɛ ala deli o de la mɔgɔ fagaba min bɛ kɛ dɔ ka bɔ a la. an balɔden k'a fɔ ni tun ye maa dɔw kan ye u y'a fɔ cogo min na ala ka bɛnɲɔgɔnya ni k'u sabati Mali b'a sigi ala ka jamana in bila sira kan n'an bɔra ye kulun bɛ wele ko Sentad olu ye fara ɲɔgɔn kɛ n'i y'a sɔrɔ u bɛ jateminɛ baaraw la ka wulikajɔw kɛ ka jate hakɛw dɔ ka taa ɲininkaliw kɛ maaw la du kɔnɔna na ani bi musaka ni an bɛ fɛn minnu bɛ n'i y'a sɔrɔ u ye gɛlɛya yan kan dépenses ka se k'o bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan k'o jatew dɔn u b'o baara min na jamana kɔnɔ k'i ka dɔn ko gɛlɛya dɔw b'u sɔrɔ a la a ɲɛmaa ye maa min ye o ye Haruna Sugane ale ni kunnafonilaw ye ɲɔgɔn ye a ye kuma min fɔ o ko senfɛ o filɛ. Recensement yɛrɛ ye baara min don a kuntagala ka jan et puis a bɛ f'o ma ko phase wagati fɛn dɔ bɛ kɛ wagati dɔ bɛ kɛ nɔnabilaw bɛ kɛ en même temps donc nin y'an san 2 ye an ye nɔnabila baara camanba kɛ bon an ye journaliste yaasa fɔlɔ ka an ye min jaabi min sɔrɔ o nɔnabila baara ninnu na o yir'u la ani komi an bɛna baara yɛrɛ fanba yɛrɛ min o de bɛna daminɛ sisan n'o y'a fɔ ko dénombrement k'u wele fɛnɛ ka o ɲɛf'u ɲɛna ani ka dɛmɛ ɲini parce que dénombrement ninnu a kɛra recensement général de la population et de l'habitat ani a kɛra recensement général des unités économiques a bɛɛ bɛ kɛ an bɛ taa duw de kɔnɔ ani cakɛdaw dɔ de la ka taa ɲininkaliw kɛ donc fo an bɛ taa minnu ɲininka u k'a faamu kosɛbɛ yaasa u ka jaabi jɔnjɔn di an ka mɔgɔw ma o de la an tɛ se k'o kɛ abada ni an ni kunnafoni laselaw yɛrɛ ma an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma ye olu de bɛ se ka anw dɛmɛ parce que anw bɛ se an ka baara la nka ka an ka baara yɛlɛmaya ka kɛ fɛn ye bɛɛ bɛ min faamu o fana ye kunnafonilaselaw ka baara ye donc u wele ka na komi y'a fɔ cogo min na non seulement ka baara kunfɔlɔ ninnu jaabiw d'u ma mais aussi ka u ka dɛmɛ ɲini baara min bɛnalen u bɛ se ka population ladɔnniya cogo min na yaasa u bɛ se ka fɛɛrɛ ta ka an ka baarakɛlaw u kunbɛn ani ka kibaruya jɔnjɔn d'u ma donc bi lajɛ tun b'o de kan kosɛbɛ an bɛ gɛlɛya minnu sɔrɔ a funba yɛrɛ anw ka baara faamuyabaliya ye anw bɛ ɲininkali kɛ an bɛ ɲininkali min kɛ ɲininkali fɛsɛfɛsɛlen don tiɲɛ na nka a ɲininkali ni a bɛ to gunde anw ni minnu bɛ jaabi di anw ma mais mɔgɔw m'o faamu parce que n'an taara ka mɔgɔw ɲininka i n'a fɔ sisan i y'a fɔ cogo min na minnu ye cakɛlaw ye n'u ɲininka sisan nɔ e bɛ joli sɔrɔ u ɲɛna ko impôt ko de don k'a sɔrɔ o tɛ anw kan k'o de ɲɛɲini k'o dɔn yaasa an ka dɔn jamana kɔnɔ wagati jamana ye joli sɔrɔ a y'a sɔrɔ yɔrɔ jumɛn na yaasa ani gɛlɛya mun yɛrɛ fana b'olu kan yaasa jamana ka se ka dɔ bɔ ne bɛ se k'an bama nin yɔrɔ de kan yaasa ka jamanadenw bɛɛ ka lafiya ou bien n bɛ se ka nin kɛ yaasa ka nin fɛn nɔgɔya o de la an bɛ o ɲininkaliw kɛ nka vraiment an bɛ taa mun ɲininka caman t'an faamu faamuyabaga bɛ na bange mun na kelen soit u tɛ sɔn ka n ka agent yɛrɛ soit fiyewu tout de soit u gɛn donc kuma bɛ caya gɛlɛya filanan fɛnɛ bɛ hali ni u sɔrɔ u tɛ kibaruya jɔnjɔn d'u ma bon anw ka baara ni sigilen bɛ kɛrɛfɛ min kan ni kibaruya jɔnjɔn ma di anw bɛna fɛn fɛn sigi o kan o bɛɛ bɛ kɛ fu ye o de la vraiment k'a ɲini n taa minnu fɛ u ka agents k'u kunbɛn ani u ka kibaruya jɔnjɔn d'u ma o de b'a kɛ ni anw ka baara jaabi dira a bi anw bɛna fɛn minnu sira minnu yira jamana ɲɛmɔgɔw ni kɛyɛrɛwɛrɛ ɲɛmɔgɔw kɔrɔ ka ca fɛ n'o sira tagama o bɛ taa bɔ fɛn kan min bɛ kɛ bɛɛ ka lafiya ye. an balɔdan k'a fɔ ni tun ye Haruna kan ye u y'a fɔ cogo min na jaabiw yarabi ala an bɛɛ lajɛlen ka jɛ k'an fanga fara ɲɔgɔn kan u bɛ se ka sabati cogo min na ka se ka gɛlɛya minnu ma sen na ka gɛlɛya ninnu kɛlɛ ala k'u hakili dan kelen na bɛɛ lajɛlen ma n'an bɔra yen o fɔrɔnba dɔ sigilen bɛ bi min bɛ yen n'i y'a sɔrɔ n'o bɛ ka waleya musomaninw ka hakɛ tɔgɔtɔli kama o baaraw sigira sen kan anw ka jamana kɔnɔ na e ka dɔn k'a baaraw bɛɛ lajɛlen bɛ jɛ ka baaraw ka se ka taa baara kunjɛ baaraw a dayɛlɛn na kunjɛliw bɛ taa kɛ Faransi o kɛra faraɲɔgɔnba ye anw ka jamana kɔnɔ na yan Faransikɛw tɔgɔla yɔrɔ min bɛ yan o kɛnɛ kan min Awa Kamara ye ni bɛɛ lajɛlen ka ma a kumatigi tun y'ale a ye kuma min fɔ aw filɛ.
Forum Génération Égalité lajɛrɛ min na mɔgɔ minnu bɛ musow ka hakɛ ani npogotigininw ka hakɛ kɛlɛ la diɲɛ selege 4 fantan 4 bɛɛ la u farala ɲɔgɔn kan Faransi u bɛna taa kuma yala covid bana a ye kɔlɔlɔ min lase musow ka hakɛ sɔrɔli ma ani u bɛ taa fara ɲɔgɔn kan hali bi ka kuma yala dɛmɛ minnu bɛ dɛmɛ muso association ani npogotiginin association ma walasa u ka se k'u ka kɛlɛw kɛ u bɛ niveau jumɛn na donc n'u y'u sigi ka fara ɲɔgɔn kan u bɛ kuma o caman de sanfɛ ani degun minnu bɛ muso minnu bɛ kɛlɛ kɛ hali bi o musow tɔgɔ la olu bɛ dimi minnu sɔrɔ bɔlɔlɔ sanfɛ u bɛ taa kuma o de kan événement yi a daminɛra depuis le mois de mars ti Mexique a lancement kɛra yen nɔ a bɛ taa kuncɛ France vendredi don mais ouverture bɛ kɛ président Emmanuel Macron fɛ donc anw fɛ yan nɔ Mali la an ye a jateminɛ k'a fɔ événement mondial don bɛɛ bɛ t'i ka kuma fɔ a kɔnɔ mais comme covid bɛ sen na ɲina dalajɛli jama dalajɛba ma k'a la mais présentement an ɲɔgɔnna dɔ bɛ yen nɔ o bɛ ka taa Mali denmisɛnninw représenter ani Afrique de l'Ouest denmisɛnninw représenter yen nɔ donc an y'a kanu ka an ta kɛ institut français la yan nɔ. An b'a lɔn k'a fɔ kuma bɛna taa kɛ fɛn min kan n'i y'a sɔrɔ o tɛ dɔwɛrɛ ye dɛ ka se ka basigi ni lafiya k'o don yarabi ala la ka kɛ ten n'an bɔra ye an b'a lɔn k'a fɔ bi baganko kuma cayalen bɛ sanko an bɛ waati yɛrɛ min na n'o ye seliɲɛkɔrɔla ye sogo kuma kɔni e ka don taara ka fɔ dan o dun n'a tabalele bɛɛ lajɛlen bɛ k'i tɛgɛ si ɲɔgɔn ma a ɲɔgɔn jalaki kɔni kuma ka ca kosɛbɛ min ye baganjulaw bagan baarakɛla kɛrɛnniyana e ka don olu ka daga kɔnɔ na maamu sɔ ka bɔ fana an ye ɲininkali ta ni ka ɲɛ san ale yɛrɛ ma ko in bɛ cogo jumɛn de la an ka maamu lamɛn. Ne tɔgɔ ye Mamu Sɔ. Ne bɛ bɔ fana Bajara la. An ka baara kɔni ye bagan baara de ye ani cikɛ. Mamu Sɔ nin waati na kumaw cayalen bɛ kosɛbɛ baganko kan kɛrɛnniyana bagan yɛrɛ a sɔngɔko fo kɛlen bɛ gɛlɛyaba ye bi kana gɛlɛya don sogoko la gɛlɛya in sababu ye jumɛn ye? Bagan sogoko bilama bɛ degré min na mɔgɔ caman bɛ o ma faamu. N'i ye jateminɛ kɛ ɲina kɔridabaliya ye o na ni fosi misiko la. Kɔrɔnfɛla mankan fana o fana nana ka nin don misiko fana na bon san o san yɛrɛ n'i ye jateminɛ kɛ ni ɲamada sera tan nɔ sabu misi caman bɛ yen o bɛ taa Laginɛ tilemakɛ de la ani Korowari dugukolo ɲɛnama t'an yɛrɛ bolo bilen ko bagan bɛ mara yɔrɔ min na Mali yɛrɛ misi bilama n'a tɛ taa Korowari ani Laginɛ a tɛ ko an ka dugukolo in kan yan n'i ye jateminɛ kɛ bi ni misi 200 b'i bolo bi ka bɔ Bamakɔ bi ka taa Segu ka taa Moti yan fan fɛ i ma kɔrɔnkolo yɛrɛ foyi d'u ma dɔw bɛ misi yɛrɛ a bɛɛ bɛ sa dɛ a kɛla maa dɔw kɔnɔ sisan i n'a fɔ ko misi feerelaw nɔ don misi feerelaw nɔ tɛ bon k'a fɔ ko gɛlɛya in fana wɔyu fana nɔ tɛ misi yɛrɛ gɛlɛya yɛrɛ Mali fana na fɔlɔ a bɛ bɔ yɔrɔ min na an b'a dɔn a bɛ bɔ burusi de kɔnɔ sabu dɔw bɛ bɔ n'u ka misiw ye burusi kɔnɔ ka na n'a ye garabali la sisan n'u nana n'a ye n'a mun ɲɛna piri sɔrɔ u bɛ taa i ka taa n'a ye ɲina kɔrɔnkolo yɛrɛ daminɛ na ɲina gɛlɛya la kosɛbɛ a bɔrɛ 20 tun bɛ taa 40 na 40 min filɛ nin ye sisan n'i ye 320 sabu anw fɛ yan nɔ misi ye misi kanti dama dama de ye misi dɔ bɛ yen o ye mɛtisi ye misi dɔ bɛ yen o ye gɔngɔ ye ale ni mɛtisi dɔɔnin b'u ni ɲɔgɔn cɛ i bɛ taa sɔrɔ ani mɛtisi cɛ kilo 20 kilo 30 tɛ se k'o kan n yɛrɛ y'a ye ɲina 3 sana Kɔnɔbugu miliwele ni 30 o ta la n'a ye Segu ka taa don balo la ni misi gɛlɛyara tan dɔ ne y'o san wajibi ye n'o ma prix dɔ sɔrɔ a feere ka ko da baara in ka gɛlɛ wa hali kɔrɔnkolo ko yɛrɛ fana na ɲina gouvernement de y'i sen da kan koyi gouvernement a y'a se kɛ dɛ ne tɛ politique maa ye dɛ kɔrɔ tɛ ko politique maa k'u man ɲi koyi nka ne tɛ politique maa ye n'i ye jateminɛ kɛ ɲina u y'u sen da kɔrɔnkolo kan n'o tɛ kɔrɔnkolo a kun t'a dɔn a bɛ sɔrɔ nin da yɛrɛ la k'a fɔ sisan ko a bɛ kɛ mɔgɔ kɔnɔ i n'a fɔ ko mɔgɔ dɔ nɔ bɛ a gɛlɛya la waati yɛrɛ diɲɛ yɛrɛ ala ye diɲɛ yɛrɛ gɛlɛya n'i ye jateminɛ kɛ bi Mali misi donna Gana dɔw donna fɔ Benin bon Mali misi minnu ne donna Gana olu tɛ se ka n'a bilen dɛ ko min fana bɛ Gana o tɛ Korowari n'i ye jateminɛ kɛ Mali yɛrɛ la bi misi olu mara yɔrɔ ko a gɛlɛya la dɛ ni faya yɛrɛ bɔra la Bamakɔ ka taa Segu ka taa bila ka taa san ninnu ni Moti ninnu fɛ i b'a dɔn yɛrɛ fɛ sirada fɛ ka taa e tigɛla ka misi gɛnyɔrɔ bɛ yen ni ɲɛmaa ɲina a misi olu mara yɔrɔ ko la don dɔ kɔni bɛna se gɛlɛyaba yɛrɛ bɛna n'a ye gouvernement ka mɔgɔw b'a a caman kalama fuweru bɛna prix ta misi bɛ feere da minnu na a bɛ fuweru ɲɛna hali ma ye sisan saga ko bɛna daminɛ sisan i bɛ taa sɔrɔ sagajigi bɛ feere da min na i bɛ taa sɔrɔ burusi kɔnɔ muso dɔw ye saga in siri san 4 o fɔ ni saga mana bɔ kɛnɛ kan o bɛ fa dɛ a falenba bɛɛ bɛ girin a kan n'i b'a sɔrɔ saga in sirilen don u bɛ ka ɲɔ d'a ma san 4 a bɛ bɔlɔ la u bɛ ka balo n'i ye tura dɔw san sisan 100 a bɛ kalo 4 de k'i bolo ale kelen a bɛ kɔrɔnkolo bɔrɛ 20 don dɔw fana bɛ taa wariw de ta banque la u kɔlɔbɛ fana
k'a don misi dama dama na a dɔw yɛrɛ bɛ yen i bɛ bɛn i t'i ka wari yɛrɛ sɔrɔ dɛ i bɛ bɛn de mali yɛrɛ kɔnɔ bi faama min fana bɛ yen ko misi t'o bolo ka dɔgɔn ɲama fana ye tigɛ kuma ye n'o ni fɛn donna ɲɔgɔn na cikɛlaw bɛ misi san cogo min na fana ani sogo misi a bɛɛ lajɛlen de bɛ don ɲɔgɔn na mɔgɔ minnu ka faamuya ma s'a ma dɔrɔn olu hakili la k'a fɔ ko mɔgɔ nɔ y'a gɛlɛya mɔgɔ nɔ tɛ dɛ jɛgɛ ninnu yɔrɔ minnu filɛ nin ye hali bi ni mɔgɔ ma ye denbayatigi ye n'i taa n'a san i ka kan ka dɔ dɔn o ci tɛ mɔgɔ nɔ ye dɛ mɔgɔ hakili la ko mɔgɔ nɔ don gɛlɛya a ma di maa si la nɔgɔya ma sɔn fɛn ɲɛ gɛlɛya tɛ se k'o ɲɛma ye. an b'a lɔn k'a fɔ ni tun ye maamu ka ye a y'a fɔ cogo min na mɔgɔw bɛ k'u bolokɔni si maa caman ma se kow de ye n'an bɛɛ lajɛlen jɛra ka hakilila fara ɲɔgɔn kan a dɔ bɛ dɔ la gɛlɛya ninnu fura bɛ sɔrɔ u la ala ka kɛ ten n'an bɔra ye an b'a lɔn k'a fɔ ka to fana ka maire n'i y'a sɔrɔ tɛli kɛ Abdulaye Kulibali Landɔma olu bɛ wuli kɛ jɔ la bi pɔnkura dɔ bɛ n'i y'a sɔrɔ baaraw bɛ sen fɛ o kɔfɛ lakanabaliya min bɛ bi a b'a da solu ma an ka lamɛn. Ne Abdulaye Kulibali commune de Guinée ka maire ni Fana. An bɛ pont min sanfɛla la nin bilala sen kan cogo di? Pont in bilala sen kan cogo min ni yɔrɔ in a bɛ san caman bɔ a bɛ nin cogoya na ni sɔmiya sira bɛ tigɛ mɔgɔw la ji bɛ tɔn a yɔrɔ la mɔgɔw bɔli ka gɛlɛn. Conseil communal ye jateminɛ kɛ k'a fɔ ko a yɔrɔ in ni baarali ka kan o kɔnɔna na mairie ye nin bɔ a yɛrɛ ka fond propre la ka pont in labɛn. N'était dɛmɛba jɛkulu ka fɛn wɛrɛ tɛ mairie ka fond propre lo a ma ban fɔlɔ caman kɔni kɛra la hali bi a baara tɔ bɛ yen nɔ ni ala sɔnna ma ni a baara banna pewu a ko tɔ o ɲɛ bɛ se ka fɔ mɔgɔ ye musakako gɛlɛya de y'a to bi y'a sɔrɔ pont in ma kɛ ala barika la ala y'a musaka nɔgɔya a baara bɛ sen na dugumɔgɔw y'an ta de mɔgɔ sɔrɔ gɛlɛya minnu bɛ yen nɔ dɔ bɛ se ka bɔ olu la cogo min na sɔrɔ bɛ se ka yiriwa cogo min na n'ala y'a kɛ ni sɔrɔ yiriwara sɔrɔ kan ka kɛ ka baara de kɛ donc ni musaka dɔ sɔrɔla ko min bɛ se ka gɛlɛya dɔ ta ka bɔ yen wajibi an b'o kɛ an nakun de y'o ye. Monsieur le maire nin y'a fɔlɔ ye walima a bɛ nin ɲɔgɔnnaw kɛ de mara kɔnɔna na. Nin t'a fɔlɔ ye anw nana fɔlɔ kalo 6 ɲɔgɔn kɔnɔ an ye caniveau kɛ ka mairie laminimini ka pont dɔ dilan ye fɔlɔ o kɔfɛ sugu fiyɛ fana an ye caniveau kɛ k'a laminimini parce que n'i ye Fana jate minɛ caniveau man ca kɔnɔ ni sɔmiya sera taa cogo si tɛ ji la ni caniveau ni pont dɛ hali bi Fana mago bi caniveau belebelebaw la mago bi jitɛmɛsirabaw la hali bi mais mɔgɔ baara kɛ ka dan ni i fanga hakɛ lakana ngo sira fɛ lakanabaa minnu tun b'a fɛ o tun ka dɔgɔ fɔlɔ la mais caman farala kan gendarmerie fana polisiw fana o caman ba bi yan bon ni kelen o kelen mobili kura b'u bɛɛ bolo a bɛɛ ye mobili kura ye moto fana bɛ polisiw bolo u bɛ se ka bɔ ni minnu ye teliya la hakili la caman kɔni kɛra o ko ninnu na a tɔ de sa an bɛ dugawu de kɛ ala k'an dɛmɛ parce que jamana yɛrɛ bɛ cogo min na jamana bisibasara kojugu mais ala de bɛ se k'an dɛmɛ ni ala ka dɛmɛ farala lakanafɛnw kan a ka ca ala ni kira fɛ ni sababa bɛ bɛn. Fayako in bɛ cogo di a kuma ka ca dɛ waati bɛɛ i b'a sɔrɔ kule bɛ kɛ ni fayako in kan n'i ye faya lajɛ faya fan dɔ bɛ Fana fɛ fan dɔ bɛ Bangineda fɛ nin waleya minnu bɛ kɛ ka ɲɛsin faya ma waati bɛɛ aw kɛlen bɛ ka fɛɛrɛ jumɛn sigi sen kan Fana fanfɛla fɛ ka ɲɛsin faya lakanani ma. N'i ye jateminɛ kɛ Fana poste dɔ filɛ nin ye Korokɔrɔ gendarmew bɛ yen polisiw bɛ yen Kulukoro sira la gendarmew bɛ yen polisiw bɛ yen n'i ye faya tigɛ ka se kase la lakanabaw fana b'o yɔrɔ in na yen forsati fana bɛ munumunu a furanjɛ ninnu kɔnɔ mais lakananko ye fɛn dɔ ye e sigilen don n'a ye ko dɔ bɛ yɔrɔ dɔ la i b'a sɔrɔ tiɲɛnikɛlaw fana bɛ k'i jateminɛ o fana bɛ taa fan wɛrɛ fɛ ka taa tiɲɛni kɛ ko in tɛ taa dugawu kɔ bɛɛ lajɛlen de kan k'i fanga fara ɲɔgɔn kan ka fara lakanabaw kan ka kunnafoni diw kɛ teliya la a ka ca ala ni kira fɛ don dɔ la an bɛna se tiɲɛnikɛla ninnu na ni ala ni kira sɔnna ma dɔ bɛ se ka tiɲɛni kɛ faya kɔnɔ sa a bɛ boli ka taa Bamakɔ ou bien a bɛ tiɲɛni kɛ faya kɔnɔ sa a bɛ boli ka na Fana ou bien a bɛ taa Segu mais n'a sɔrɔ mɔgɔw hakili b'a la bɛɛ hakili b'a la k'a fɔ an ka jamana sabatilen dɛ n'i ye maa jugu ye a ka ca ala fɛ i bɛ se k'a faamu ou bien n'i ye a bolofɛn dɔ ye i bɛ se k'a faamu a bɛ se ka ɲɛ tiɲɛnikɛla minnu bɛ yen u bɛ tiɲɛni kɛ dɔrɔn ka boli ka bɔ n'a y'an bolo fara ɲɔgɔn kan a ka ca ala fɛ hali n'u ma minɛ a kɛyɔrɔ la u bɛ se ka minɛ yɔrɔ wɛrɛ. An b'a lɔn k'a fɔ ni tun ye Fana maire kan ye u y'a fɔ cogo min na i bɛ sigida min kɔnɔna na ka wulikajɔ kɛ maire yɛrɛ kunba di nin ka wulikajɔ kɛ ni ka dɛmɛɲɔgɔnya ta walima dugu kɔnɔna gɛlɛya minnu bɛ yen ka se ka fɛɛrɛ tigɛ ka fura sɔrɔ o gɛlɛya la ka taa se bi lakanabaliya min bɛ a da sera olu minnu ma yarabi ala ka nin bɛɛ lajɛlen kɛ fɛn ye n'an bɛɛ lajɛlen bɛ jɛ k'an tɛgɛ da takurunda kelen n'a kɛra basigi lafiya b'an ka jamana sɔrɔ n'an bɔra yen an b'a lɔn k'a fɔ mani ɲɔgɔn mɛ si ma labɔli kɛ Boubacar Traoré ale bɛ Yirimajɔ ko i k'a dɔn sanni feere tɛmɛna ni maa dɔ cɛ n'i y'a sɔrɔ ye moto dilanla ye ko Dirisa Jara an b'a lɔn k'a fɔ u bɛ Misabugu u kɔni kɛra ɲɔgɔn na sanni feere dɔ nɔfɛ a ko gɛlɛyara kosɛbɛ Boubacar yɛrɛ
a sera ma ye ɲiningali kɛ Bokari la. Bokari kuma min fɔ ko in kɛcogo la an ka lamɛn. Ne tɔgɔ ye Bokari Traoré n bi bɔ Tamani n bi Yirimajɔ n bɛ 26 marche kɛrɛfɛ. dugukolo ko manga jumɛn de bɛ Bokari ani Dirisa Jara ni ɲɔgɔn cɛ? n tɛ dugukolo feerela ye min ɲɛdɔn ye chauffeur de Dirisa Jara ye moto dilanna de ye Musabugu pont kɛrɛfɛ. A ko a bi n ka yɔrɔ san. n ko a ma bɔn Dirisa n'i bi yɔrɔ san n bi min f'i ɲɛna papier min bɛ ne bolo an bɛ taa de i b'a vérifier. an taara ɲɔgɔn fɛ n'a terikɛ dɔ ko Kalifa Tera an taara Banginda mairie la don i n'i terikɛ i b'a lajɛ ni papier ka ɲi et puis n'an taara yɔrɔ lajɛ n'a diyara i ye an bɛ sanni feere kɛ n'a ma diya i ye fɛnɛ an bɛ sanni feere to yen. Ala kɛ n ye n jɔ moto kɔrɔ Banginda mairie da la Ala ye ma seere u donna ka taa papier lajɛ u nana fɔ ne de ye da la ko papier ka ɲi. n ko a ka ɲi a ma ban fɔlɔ an bɛ géométrie wele an bɛ taa yɔrɔ lajɛ u donna ka géométrie ka numéro minɛ ka na n'o ye an ye géométrie wele k'ale bɛ Banginda pied de la. an taara géométrie nɔfɛ pied la géométrie taara ka taa yɔrɔ yira an na Kase la. Dirisa Jara ko yɔrɔ jara a ye an bɛnna yɔrɔ la 230 de ale yɛrɛ ko yɔrɔ ka d'a ye a terikɛ fɛnɛ ko yɔrɔ in ka ɲi vraiment nin diyara u ye. a don n muso ni n buranw ye seere ye a don a ye 25,000 de di ne ma ko ko kɔfɛ k'a bɛna 50,000 sara n ye. n ko n y'a mɛn. an tora ten nɔ don dɔ fɛ tile 3 ɲɔgɔn a ye n wele ko ni n sera ka na a ka baarakɛyɔrɔ la k'a tun bɛ diya a ye. n ko problème t'a la. n nana a ka moto dilanyɔrɔ la a ye dɔ yira n na ko Moribo Jara k'o ye ale kɔrɔkɛ de ye. o ni ne bɛɛ bi Yirimajɔ mais a donni kama ne t'a dɔn ne numéro yɛrɛ bɛ Yirimajɔ. ne y'a filɛ a kɔrɔkɛ ye fakile ba kelen a ye ne yira Moribo la. Moribo ko e de ye Bokari ye n ko ne de ye Bokari ye ko e ye yɔrɔ feere ne dɔgɔkɛ ma. n ko wa ne ye yɔrɔ feere dɔgɔkɛ ma an bɛnna la 230 de ko fɛn dɔ bɛ ale tun bɛ fɛ k'o kɛ o de ka d'ale ko ale bi fɛ ne ka n ka carte d'identité copie kɛ ka na donc an ka attestation de vente k'an ni ɲɔgɔn cɛ o de ka ɲi ko ne yɛrɛ Traoré kɛ an y'o tulon kɛ ko ne ti mɔgɔ ɲɛnama a donna ta bɔra kan. o don kama ne ko problème t'a la n taara n ka carte d'identité copie kɛ Musabugu ka na ni copie ye ka na d'u ma an ye attestation de kɛ fejɛ wɛrɛ kan mun tɛ carte d'identité copie ye. Moribo de kɛra Dirisa ka seere ye a don ne ni mɔgɔ si kun tɛ ni Ala de don kelen kun don seere kun tɛ ne la. an ye attestation de vente kɛ Moribo kɛra Dirisa ka seere ye. kɔfɛ une semaine Dirisa nana fɔ ko ne taara yɔrɔ min jira ko a fɔ o yɔrɔ ninnu bɔ ale ma da k'o la quoi. o y'a sɔrɔ a taara ka taa so ni suɲɛ kɔnɔ a taara o dingɛ de sen ko ko an ka taa ko n'a bɛ se ka solutionner cogo min n ko an bɛ taa min n ko min ye yɔrɔ di ne ma o bɛ Kase la. n ko fana an taara o fɛ yen ou bien soit ni m'i ka wari lasegin. an ye ɲɔgɔn ta an taara an n'a kɔrɔkɛ an taara o fɛ yen min ye yɔrɔ di ne ma o ko ale de ye yɔrɔ di ne ma ale de ta ye yɔrɔ ale y'a di ne Bokari ma. an y'a fɔ o yɛrɛ ɲɛna bɛɛ bɛ yen ko ne ni Dirisa an ka sanni feere 30,000. Dirisa k'o la ko ko yɔrɔ in m'ale ja ko ni yɔrɔ wɛrɛ bɛ sɔrɔ cɛ ko yɔrɔ ti ale bolo min ye yɔrɔ di ne ma ko mais ko ale terikɛ dɔ bɛ yen fo n'a y'o ɲininka ni yɔrɔ b'o bolo n'an bɛ se ka dɔ fara wari kan. u y'o wele o nana k'o ye géométrie o ko yɔrɔ b'ale bolo mais komi ko bɛ nin cogo la an ka 20,000 de ka fara 30,000 kan. Dirisa ko ne de b'o sara wa ale de b'o sara ko normalement ko ne de kan k'o sara ko parce que ne de nana n'ale ye. an taara min fɛ yen n'o ye yɔrɔ di ne ma o ko an kana mankan kɛ nin ko la nin ye Jara ye e ye Traoré Bokari e k'a essayer i k'o 20,000 ɲini k'o di mankan ma ɲi dugukolo ko la. n jɛna n'o ye an taara o terikɛ taara o yɔrɔ yira an na k'o papier d'a ma ale de yɛrɛ ni a kɔrɔkɛ Moribo Jara in taara ka taa papier lajɛ Banginda anw si ma taa. u nana fɔ an ye o mɔgɔ kelen fɛ yen ko papier ka ɲi o yɔrɔ dira a ma sisan a nana tuguni tile 15 ɲɔgɔn ka ni i jɔ la a ko o yɔrɔ k'a fɔra ko o yɔrɔ bɛ ci n ko Dirisa nin ko bɛ ɲini ka ca ne ma dɛ. n nana ko in ye cogo min a donni kama a ye wari di yan wari tɛ n kun tuguni n ko bɔn sisan Dirisa ne ye n ka mobili bila feerekɛyɔrɔ la Ɲamana a bɛ Mamutu Kulubali de bolo n ko an ka se ni Mamutu se ka ne ka mobili san min ka mobili minɛ n b'a feere bi i ka wari bɔ ka d'i ma. an taara Mamutu fɛ yen Mamutu ye seere a balonnen bɛ Ɲamana yan nɔ Mamutu Kulubali an donna kuma la k'a ɲɛfɔ fɛn mun ye yɔrɔ ko ye a Mamutu ko bɔn nin ka nɔgɔ mobili ka di ne ye ne ko n bɛ mobili san Bokari yɛrɛ bolo komi n'a b'o cogo la san'aw ka bila ɲɔgɔn na yɔrɔ dɔ bɛ ne bolo n bɛ taa ka t'o yira aw la n'o diyara aw ye Dirisa ko ale bi yɔrɔ ko la an taara ka t'o Mamutu ka yɔrɔ fɛnɛ lajɛ dugulakɔrɔ a ko yen ka ɲi ko nin y'a bɛɛ ko parce que nin na Kasela t'a la tugun o kun y'a n'a kɔrɔkɛ de ko an ka taa papier vérifier Banginda ne ni Mamutu anw si ko k'an ti taa nin ko selen do yɔrɔ min u yɛrɛ ka taa u ka taa lajɛ n'a ma ɲi n'an bɛ feere wuli an ka wuli sisan n'a bɛ kɛ a bɛ kɛ u taara a lajɛ u ye min kɛ a bɛ heure 3 bɔ u tilala k'an wele k'a fɔ an ɲɛna k'o papier ka ɲi k'o yɔrɔ ka ɲi ko problème foyi tɛ bilen Moribo in yɛrɛ ko ten kɔfɛ tuguni a nana i jɔ k'a fɔra tuguni ko o yɔrɔw bɛ tila ka ci dɛ k'a donna ta a bɔra ta ne ko Dirisa ne ti ɲɛdɔn nin na n ko n ye mobili ko min f'i ye an ka t'o kan ko ko mobili in yɛrɛ ko n'ale y'a ye k'ale bɛ se ka san n ko mobili filɛ nin ye mobili in bɛ garage la a ko ma ko non k'o ti problème ye ko n'a ko b'o cogo la k'ale yɛrɛ bɛ engagé mobili ko la siɲɛ kelen ko an ka sin ka yɔrɔ ko in yɛrɛ jɔ. a b'a lɔn k'a fɔ ni tun ye Bokari kan ye mobili ko mobili kɛla ka minɛ a yɛrɛ ka fɔ la ka mobili di o bɛɛ kɔfɛ e ka dɔn ale ka carte grise u nana o nɔfɛ ale y'o di nka o n'a ta bala ele kɔnɔna na
e ka dɔn u tilala ka taa ale wele ise dɔ nana sɛbɛnfura d'ale ma k'u ka juru b'ale la wari taara yɛlɛma ka wari 1,100,000 o kɔni kɛra so ye k'ale yɛrɛ dabali ban fu y'ale minɛ ka taa ale don kaso la k'a tila ale bɔlen kɔfɛ ise ye tannikɛsegi minnu kɛ ko wari tɔ u y'ale muso a ka minɛnw k'a bɛɛ cɛ mɔbili tora la ka tila ka n'o bɛɛ kɔfɛ ko wari tɔ y'ale la 1,770,000 hali bi a bɛ kasi a ɲɛji la nin denbatigi de ye an bɛ fɛn min fara bɛɛ lajɛlen kan an tɛ juye k'a jalatigɛ nga jamana kɔnɔ nin ɲɛ kan ka ɲini dɛ ni ala sɔnnama kunnafoni tɔw an bɛ tila k'a di aw ma o kɔfɛ minnu bɛ yen n'olu bɛ ka fɔ a la ni sera b'u bolo an labɛnnen bɛ k'u makɔnɔ n'an bɔra yen an bɛ taa jamana kɔ kan Mohamed Samakɛ mun b'i bolo an karamɔgɔ y'a fɔ cogo min na an bɛ taa Sini jamana kan an b'a ladɔnna k'a fɔ diɲɛ selekana tɔnbɔ OMS olu bɔra ka laseli kɛ k'a yira k'a fɔ ko fɛn min ye sumaya bana kɔni k'a kɛlɛla Sinikaw fɛ k'a ban pewu ko hali n'a sɔrɔ Sini san 70 de kɛ u bɛ ka nin fura ɲini ko an bɛ don min na bi ko Siniwaw ye fura sɔrɔ sumaya la u fɛ ka kɛlɛ ka ban pewu n'an bɔra an bɛ taa États-Unis an b'a ladɔnna k'a fɔ dɔ fana tɛmɛnen na fɛn min ye kasaraba dɔ n'o ye immeuble dɔ binnen Floride ko de senfɛ sa ko maa caman kɔni bɔnna ninnu na ko wa k'an bɛ don min na bi ko ɲininiw bɛ sen na maa 100 ni maa 40 k'olu kɔni tunna nin senfɛ o de kama États-Unis jamanakuntigi Joe Biden a n'a furumuso olu kɔni wulila ka se kɛnɛ kan ka t'u ɲɛda maaw kan maa minnu ye kasara sɔrɔ u n'u somɔgɔw u ye jigisigi kuma caman fɔ maaw ɲɛna n'an bɔra an bɛna farafinna fɛn min Burkina Faso ye olu ka jamanakuntigi kɔrɔ kuma Christian Kabore ale kɔni ka gouvernement a ye o kurakuraya tuguni walima k'a falen Sheriff si fɔ ka taa se Oseni Compare ma ko olu kɔni y'u jɔyɔrɔ bila sabu olu de tun bɛ lakana ani fɛn min ye kɛlɛkɛcɛw olu ka ministeriya olu tun b'o jɔyɔrɔ de la ko wulikajɔ minnu kɛra Solan ko o kɛra sababu sa ka ni makofɔlen ninnu ka olu gɛn ka bɔ u jɔyɔrɔ la an karamɔgɔ an bɛ sɔrɔ ko an ka kunnafoni na o la kuma dɔ ye an bɛ dugawu kɛ yarabi ala ka bɛɛ lajɛlen nɔgɔya ka bɔ bila bɛnɲɔgɔnya o minɛ kɔnɔ la basigi lafiya ka se k'o sabati diɲɛ bɛɛ lajɛlen kɔnɔ na